an bɛ Jaba fo n'o ye Jaba Sidibe filamuso ale bɛ Salakaw ka sigi la Bole kɛrɛfɛla la. Mamadu Nama Keyita directeur de route an b'a fana fo ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔla nin waati in na. An tɛ ɲinɛ Jalafarakaw ka maire kɔ n'o ye Seydou Sako ye Fala ye. An dɛmɛbaga don an b'a fo baara an dɛmɛli la baara la k'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye Jalafarakaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo bi yɛrɛ ni Ala sɔnn'a ma festival min bɛ kɛ Sajolakaw fɛ n'o ye festival Bambou Parujula ye ale kurumukarili bɛ kɛ bi Bamako dumunikɛyɔrɔ dɔ kɔnɔna na Bakɔ Jikɔrɔni de tɛ Golfu ni Ala sɔnna ma min ye Moro Makalu ye Sajola maire danga ale n'a ka maaw bɛna kuma lase Keye an ka maa taalen don o kɛnɛ kan yaasa ka se ka taa o baara o ɲɛɲini ka tila ka na o ɲɛfɔ an ye. Monsieur le maire Siriman Bacili an b'a fana fo ko ani laadiriya k'a fo k'a waleɲuman dɔn n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen le jeune Thierno Umar Asi Jalo k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn monsieur le ministre an tɛ ɲinɛ Sori Kɛmɛso fɔli kɔ ani Bayiba l'essor maaw Fala ye an b'u fo olu ye fasirikɛlaw ye u ka ɲɛmaaya bɛ Alassane Mayiga bolo Alassane Sulemani Mayiga ale de y'u ka ɲɛmaa ye. Fala ye kunun ko bɛnkɛ taara dugu kɔnɔ dɛ sundo yɔrɔ kuma bɛnkɛ i b'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Fala ye sisan u b'u ka wari c'u ma telefɔni fɛ bɛnkɛ ko k'u kana ale ta ci telefɔni fɛ k'ale nana ka bɔ Segu k'ale bɛ Bamakɔ yan a taara a y'a sɔrɔ u ye wari ci ka ban Fala ye u b'a d'olu ma kalo saba bɛnkɛ kɔni ka wari ni 18,000 tɛ 50,000 kɔnɔ a kɔni tɛ 20,000 bɔ a kalo saba t'o bɔ a taara o de nɔfɛ a sigilen ka na sa a ko ne ma ko an ka tile kɛra cogo di ne ko an ka tile fisayara ko fɛn dɔ bɛ jamana in kɔnɔ ko fo ka dabila Fala ye ko mɔgɔw mana ko kɛ k'u b'a fɔ ko jamanakuntigi ko ten k'u mana biriki da k'u b'a fɔ ko jamanakuntigi ka kuntilenna don k'u mana fɛn fɛn kɛ k'u b'a fɔ ko jamanakuntigi ka kuntilenna don k'a dun caman bɛ tila ka taa kaso la k'o tuma k'o fana ye jamanakuntigi ka kuntilenna ye wa ko baara kalifara maaw la ka kɛ ni jamana ka laɲini ye n'i b'a kɛ i taara ka bila la i ka diinɛ n'i ka fɛɛrɛ n'i bɛ min ɲɛdɔn i takun ye o de ye Fala ye na technicien kunna sabula e de bɛ technicien ka kow ɲɛdɔn e bɛ se ka fɛɛrɛ sigi sen kan nka Kasimu ka kuntilenna tɛ dɛ baara kɛcogo ɲuman ani danaya min dar'i kan o de don Fala ye k'u bɛ faamaw nɛgɛn tan de k'i ka kuntilenna fo k'a don jamanadenw hakili la e yɛrɛ bɛ se ka ɲinɛ ten pewu wa fili fɛn bɛ kɛ sa u b'a fɔ ko k'anw kun y'a kɛ jamanakuntigi ka kuntilenna kɔnɔ ko ɲuman tɛ dɛ bɛnkɛ ko n'u bɛ se k'a dabila o ka d'ale ye kosɛbɛ sabula ale bolo dugu kɔnɔna na dugutigi ka kuntilenna dɔɔnin nka bɛɛ lajɛlen b'i jija i yɛrɛ i ka da la i ka sigida la ka se ka waleyaw kɛ mun b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna ninnu fa fana ye laadiri ye baarakɛla don ko n'o ma k'a la ɲuman fara juguman kan don o don anw bɛ jamanakuntigi ka kuntilenna kɔ Fala ye jamanakuntigi ka kuntilenna jamanadenw ka hɛrɛ de ye est-ce que u bɛɛ lajɛlen bɛ ka jamanadenw ka hɛrɛ ɲini sɔgɔmada in na nin y'an ka sundukɛyɔrɔ baro ye Fala ye ni bɛnkɛ kun ma taa dugu kɔnɔ kunna an kun bɛ sa o ja sigiso in digilenba de don ala Fala ye a t'a fɛ ka to yɔrɔ kelen yɔrɔ mobili ninnu filɛ nin ye sisan a kɔnɔna ka kala ayiwa an bɛ segin ka na an ka baabu kɔnɔ Fala ye an bɛ taa Kayiba Jabate sɔgɔmada in na Kayikaw yɛrɛ ka kibaruya caman bɔra malo bi sɔgɔma in na Kayika minnu bɛ pankuru ta Fala ye pankuru min n'o tɔgɔ ye ko Sky ko Kayikaw bannen don maakɔrɔw tali ma ani banabagatɔw tali ma dɛ ko n'i sen tɛ se k'i don pankuru kɔnɔ ko Sky tɛ sɔn k'i ta an balimakɛ Kebe ale ye degun sɔrɔ a la a y'an wele k'ale ka damakasi an ka jɛ k'o lamɛn sɔgɔma in na. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasimu kɔri baasi t'aw la alhamdulilayi Tarawele ni baasi t'i la baasi t'an fɛnɛ la na an bɛ Ala tanu i Tarawele. Kasimu degun dɔ de b'anw Kayinkaw kan an m'a dɔn an bɛ taa fɔ yɔrɔ o yɔrɔ wala o degun ye mun ye o ye Sky Mali avion min bɛ Kayi ani Bamako cɛ avion min bɛ Kayi ni Bamako cɛ an ka cɛkɔrɔbaw u tɛ sɔn k'u ta an ka cɛkɔrɔba u tɛ sɔn k'u ta an ka musokɔrɔba u tɛ sɔn k'u ta o ko mɔgɔ n'i kɛra handicapé n'i tɛ se ka tagama i yɛrɛ ye ka don avion kɔnɔ k'u t'i ta wala a degunba de b'an kan Kayi sira dun bɛɛ b'a dɔn Kayi sira man ɲi sisan i ka cɛkɔrɔba dese san 60 san 70 san 80 handicapé har n'an ka kɛ denmisɛnnin fitinin ye handicapé kɔnɔ en tant que handicapé ye i tɛ se k'i yɛrɛ ta k'i yɛrɛ don avion i tɛ se ka tagama k'i yɛrɛ don avion kɔnɔ est-ce que Mali mɔgɔw k'u t'i ta laban na kosa in na u y'a kɛ
k'a fɔ k'i bɛ taa dɔgɔtɔrɔ fɛ dɔgɔtɔrɔ bɛ papier d'i ma ndɔsɛ après o papier fana i bɛ taa pompier la pompier fana an ye 5,000 de sara hali ne ka cɛkɔrɔba nali wagati an taara yen nɔ ko k'an ka taa pompier la k'an ka 5,000 de sara an taara pompier la pompier fana tɛ a siri ye i bɛ 5,000 sara yen nɔ ko avion taga dɔn na dɔsɛ u bɛ taga yen nɔ n'u bɛ se k'i ta ou bien n'u tɛ se k'i ta mais u tɛ sɔn k'i ta sariya service foyi tɛ SKI mɔgɔw bolo yen nɔ min bɛ an ka cɛkɔrɔbaw n'an ka musokɔrɔbaw ta k'u don avion kɔnɔ ka na n'u ye Bamakɔ an ka cɛkɔrɔbaw seginnen don an ka ɲi an bɛɛ seginnen de don an bɛɛ seginnen de don bi ani ka cɛkɔrɔba n'a bɛ bɔ Kayi hali ni bana dɔ y'a minɛ ka na furakɛli la Bamakɔ a ma nɔgɔn SKI mɔgɔw b'a fɔ k'u t'a ta n'a tɛ se en tant que handicapé an ka cɛkɔrɔba ye AVC kɛ a sen n'a bolo man ɲi donc ko k'u tɛ se u tɛ sɔn k'a ta donc Kasimu an kɔni an bɛ Ala deli an baw ko donc a y'an dɛmɛ pour que u ka se k'an ka cɛkɔrɔbaw ta ka bɔ Kayi ka taa Bamakɔ ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi ne t'a dɔn n bɛ taa yira mɔgɔ la mais a kɔni a degun bɛ anw kan voilà n b'a message ci ma donc n'i bɛ se k'an dɛmɛ cogo min i b'an dɛmɛ ten o de don salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh vraiment Kasimu a degunba de b'an kan fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ u kun tɛ sɔn yɛrɛ ka hali billet tigi ye mais sisan nɔgɔ ko bɛ billet tigi ye après i bɛ taa pompier de la i bɛ taa dɔgɔtɔrɔ fɛ dɔgɔtɔrɔ bɛ papier d'i ma min b'a yira k'a fɔ i bɛ se ka don avion kɔnɔ donc après o papier fana bɔlen kɔ a fɔ i bɛ taa pompier de la i bɛ taa wari de sara pompier fana la pompier mɔgɔw minnu b'i ta k'i don avion kɔnɔ pompier mɔgɔw fana donc service t'u bolo aéroport ninnu na min b'a kɛ donc a gɛlɛyaba de b'an kan u tɛ sɔn k'an ka cɛkɔrɔbaw n'an ka musokɔrɔbaw ta donc a gɛlɛyaba de b'an kan kaw kan mɔgɔ bɛ voyager SKI la ko f'i yɛrɛ de sen de k'i yɛrɛ ta k'i yɛrɛ don avion kɔnɔ donc n'i yɛrɛ sen ma se k'i yɛrɛ don avion kɔnɔ olu t'i ta o sariya de b'u bolo yen nɔ service foyi t'u bolo yen nɔ min bɛ mɔgɔw ta en charge k'i la don avion kɔnɔ k'i la jigin avion kɔnɔ a t'u bolo yen nɔ Kasimu aw b'an dɛmɛ Ala kama. segira kana janiba ale tɔgɔla kumaso kɔnɔ an b'a fɔ n ko sɔgɔmada in na an bɛ taa Kidali fala ye kɛlɛ dagatigi fale o kɛra min ye jamana ɲɛmaaw ye wolomasiri tabaw ka gun kana na u ye danaya ta k'a da min ye David Sagara kan nin waati na Dawuda Sagara ko ale kana sa yaasa ka se ka kɛ min ye colonel major do hanfala ye ale kana ka kɛ min ye état major armée de terre ye o danga ye o kumu kɔnɔna fo maa ka bila ale nɔ na danaya fana tara ka da sa colonel Ater Mayiga ka fala ye ni wolomasiri taba mafalenba in a ka sigili kɛra kunungo min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Kidali kan filanan kɔnɔna na an b'a fɔ yɔrɔ ma ko Kande fala ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra maa min ka yamaruya kɔnɔ o ye Madu ye n'o ye Mamadu Masawule Samake ye général de brigade ale de commandant PCAS ye dugukoloko ɲɛmaaya bɛ ale de bolo Kidali b'a ka mara kɔnɔ Gawo b'a ka mara kɔnɔ Minaka b'a ka mara kɔnɔ fala ye bibi na min ye Mamadu Masawule Samake ye Masawule a selen kɛnɛ ka ye a ko nin tɛ sigi ka kɛ ko ye ten koyi fo ka taa général Gamu fo o ye général de division ye fala ye o ka jala ka girin n'ale ta ye nin do gouverneur do nka min ye sɔrɔdasi dagaw la fala ye bonya bɛ bonya ka segin bonyatigi ma ka segin jalatigi ma o la sa min ye Gamu ye a ko fo tan ale kun sigi bɛ ni nin ye kosɛbɛ a ka kabilatigi dugutigiw min ye maa mafalenw ye a y'u bɛɛ lajɛlen wele ko min ye Masawule bɛ u fɛ yan k'a nana yaasa ka na dagasigi kɛ an bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ sa ka taa kan filanan kɔnɔna na n'o ye MINUSMA yɛrɛ dagayɔrɔ kɔrɔ ye fala ye ka taa Dawuda Sagara k'ale sɔrɔ ye n'o ye colonel major ye bonya ni karama kɔnɔna na k'a yira la sa k'a fɔ ko bi kɔni drapeau min n'an y'a kalifi la dɛ a diba a kan ka di maa min ma n'o bɛ nɔrɔ bila an n'o nana yan o tɔgɔ ye ko colonel Ater Mayiga bere rouge do fala ye min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra i n'a fɔ sɔrɔdasi jalatitaw bɛ kɛ cogo min na baaratigiw bɛ kɛ cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye n'i ye maa kofɔlen min filɛ nin ye n'o o ye Ater Mayiga ye fala ye an yɛrɛ b'a dɔn kɛlɛkɛcɛ min do a y'a se kɛ wa a bilalen filɛ Kidali min kunna nin ye David y'a bila yɔrɔ yɔrɔ a b'a se fo ka taa tɛmɛ o kan ni Ala sɔnna a ma bɛɛ lajɛlen bɛna o ye
kɛlɛkɛcɛ min don n'o ye colonel Atayɛri Mayiga ye Fala ye a kɛra misali ye kɛlɛdagaw la kɛlɛ labɛncogo la fasoden ɲumanya la min ye sɔrɔsiya kalan min kɛ an fɛ yan n'o ye EMIA ye o bɔko 26nan n'a b'a fɔ ma ko 26e promotion o maa don kabi Ancini ale ye commandant parachutiste o kanu de dako ye Fala ye o la sa min ye parachutiste ka yɔrɔ min filɛ Jikɔrɔni nin ye n'a bɛ fɔ ma ko 33e régiment commando parachutiste o yɛrɛ fana bɛ armée de terre ka yamaruya de kɔnɔna han Fala ye a ye jala daminɛ duguma fo sanfɛ cɛsiri ni timinandiya ka kɛ misali ye ɲɛmaw bonyali o y'a to min ye fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya école de guerre la Alimaɲikaw y'a bila ka taa kalan kɛ a n'o diplôme ba nalen Fala ye a taara min ye sana jamana fana kɔnɔna na Tɛnzawatɛni tɛ Tɛnzawatɛni ye Nara tɛ Nara ye Agɛlɔk tɛ Agɛlɔk ye Tesit Lere Hɔnbori Bulkesi a n'anw kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ Tesaliti de Fala ye a n'a ka cɛdenw waati bɛɛ lajɛlen ye baara kɛcogo ɲuman i n'a fɔ ɲɛmɔgɔ b'a ɲini a fɛ cogo min a y'i ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ten fo ka na a yɛrɛ kɔ nin waati in na Fala ye maa min don dɔgɔtɔrɔ don han science politique dɔgɔtɔrɔ don wa min ye ɲininikɛla fana don géopolitique ni géostratégie o dɔnbaaba de ye colonel Atayɛri ye Fala ye a bonyalen don kosɛbɛ baabu la baabu ninnu bɛ tali kɛ farafinna ka kelenya baaraw kan sabula kalanfa don kɛrɛnkɛrɛnnenya la a b'a fɔ yɔrɔ ma ko science université science juridique a bɛ maaw kalan kɔnɔna Bamako école de maintien de la paix n'o ye bɛn ni kelenya kalanso min filɛ nin ye Amdalayi ACI la n'o o tɔgɔ dalen don Ala ma hinɛna Alun Blondin Bɛyi la a ye yen fana ye karamɔgɔ ye Fala ye ani maaw jɛra ka sɛbɛnni caman kɛ ani ka ɲininiw caman kɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛliw caman fana kɛ farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya na ali Mali ka basigibaliya in cɛncɛnfu ka jamanaw bɛ se ka taa ɲɛ cogo min Bamajɔ ni Jugawale kɛlɛli la Fala ye min ye Atayɛri ye a ye nin bɛɛ dɔn nka nin dɔnkala kari bi na a nin falen tewu fasoden ɲumanya waleya la min ye jamana ɲɛmaaw ye danayaw d'a kan fo ka na bi Kidali kɛlɛdagatigiya ta ka d'a ma aw yɛrɛ ka kuma ko polyglotte o kɔrɔ tɛ k'a bɛ kan caman mɛn sa wa polyglotte don Fala ye wa min ye kɛlɛ fɛɛrɛ sigicogo caman a b'o fana ɲɛdɔn bi na maa min don ɲɛmaaw ko k'a ka taa Kidali sigi kɛ Fala an bɛ dugawu kɛ Atayɛri Ala k'a ɲɛ a bolo i n'a fɔ Ala ye baara tɔw ɲɛ a bolo cogo min na min ye si ni kɛnɛya laban ɲuman Ala k'o kɛ a taala an ye n'an bɔra Kidali an bɛna an cogo Segu da ka gun ka Fala ye sogo sɔngɔ k'a yɛlɛlen don bi dɛ misi sogo koloma o bɔra 600 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 700 la min ye Buma ye o fana bɔra 700 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 800 na busew ko nin waati in na ko misi ko o de sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ misi feere yɔrɔ min tun bɛ ɲɔnɔ ni Dugabugu ni ɲɔgɔn cɛ basigibaliya y'a to u y'o datugu Segu fana ni ɲɔnɔ cɛ bi Fala ye taa ni ka segin a ma nɔgɔn ni bagan ye k'o de kɛlen don ka sogo gɛlɛya Segu a n'a marabolo n'a Tɛnkudugu n'a Bolomadadugu bɛɛ lajɛlen na an bɛ to Segu kalo kɔnɔna na ye Fala ye juraw ka tɔnba ɲɛmaayaso kun sigili kun kan ka kɛ nin kalo in tile 22 n'o ye kari tɛmɛnen ye a bɔra a ma min ye Segu baba kumandan ye n'o ye gouverneur ye ale ko k'a t'a fɛ mankan ka wuli ko in na a y'a bɔ a ma ko ni basigi nana ko ni Ala sɔnna a ma maa 2 minnu tun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye président min bɛ yen bi n'o bɛ chambre de commerce kunna n'o ye Ibrahim Dugure ye n'an b'a fɔ ma ko DPA ale ni jagokɛlaw minnu bɛ yen n'o ye Adama Kuma ye o na kɛ baara wuli k'a ye Fala ye k'u nana ka na tɛlɛ sara han ni basigi nana k'u nana tɛlɛ sara tumutukaw k'u ka t'u ka vignette kura ta moto sen 2 ani sen 3 ko san 2026 vignette k'a bɔra nin waati in na 1200 don Fala ye min ye a bɛ fɔ ma sa ko 51 ka taa se 125 cylindres ma k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka t'u ta yanni mars kalo tile 31 cɛ n'o tɛmɛna Fala ye a bɛ kɛ 2400 ye donc tumutukaw yarima koyi Fala an bɛ to tumutu suntigɛ banbali suntigɛ belebeleba kɛnɛ ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka yamaruya ye Fala ye min kɛra Bamako ya ɲɔgɔnko kɛra min ye tumutukaw fɛ yen an dɛmɛna kɛnɛba min na ni y'a yirila ko Sangore place de ye yan ye dɛ o Sangore don min na an bɛ ka taa cɛncɛn lajɛ mobili ni senzurunin ninnu n ye yɔrɔ min yirila ko Sangore don Amadu Baba kɛrɛfɛla la baara in kɛra yen sunkalo solidarité Fala ye suntigɛ kɔni tumutukaw kɔni olu ye fɛn fara a kan min yɛrɛ ma di i bɛ ban ni hare dɔn n'i y'o min i bɛ sa tɔ bɛ kɛ i tɛ ji min e yɛrɛ ma e ma kɔrɔbɔrɔ fɛn caman yɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ Fala ye sinon ban ni hare n'i ye sun tigɛ n'o ye fo ka taa se suguruduma i tɛ ji min an ka dɔ labɛn ka na ani wujula
walma tukasu walma jisuma kunde ani yo fana mi o be mina wuli dɛ falai an burana ko an b'u fo tumutu min ye gouverneur ale tun bɛ kɛnɛ kan an ka limamu an ka kuranɛ jiginaw an ka maa minnu bɛ kuranɛ bɛɛ lajɛlen dɔn ani minnu bɛ jalamugu siri maaw kunna kɔɲɔkɛyɔrɔw la falai an bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ sankore la an parle jɛlenba ka na suntigɛ kɛ ka dugawu don jamana ye ko ala ka san wɛrɛ ta diya direkaw olu fana ko tare min ye yɛlɛ ye o b'olu ɲɛ ka nin waati in na tile 6 kurantigɛ kɔfɛ falai ko min ye orange ye k'a ye groupe kura san dɛ groupe électrogène kɔni foli ni tanuni bɛ ka kɛ dugudenw fɛ sabula olu bolo nin na kɛ sa kow ba sigilen ye kuran a bɛ se ka na cogo min na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka taa kulubakaw fɛ conseil des ministres ye min di kunun ka n'o di maaw falai kunun ko ministres ka laadala ɲɔgɔnye min kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun n'o bɛ sigi sen ka araba o araba a kɛra kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaaya tun bɛ général d'armée Asimi Goyita bolo furancɛla fanga ɲɛma falai sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ ɲɛbila sariya sɛbɛnw ye olu lajɛra ministres ka baara bolodalenw an'u ka baarakɛlenw ji dara olu sɛnɛ kan kuma minnu bɛ fɔ n'olu tɛ fɔ maa ye o fana baaraw kɛra sabula conseil des ministres o de ye falai min bɛ sɛbɛn ani min tɛ sɛbɛn u bɛ mɛn o de la kosɛbɛ nin kɛ o don ko e kun ɲɛna k'an t'a kalama maaw bɛ kɛ i ta réseau sanfɛ olu n'u ɲɔgɔn ko olu tɛ sɛbɛn a bɛɛ tɛ se ka sɛbɛn koyi min bɛ sɛbɛn ani min tɛ sɛbɛn a bɛ fɔ o de ma nka min ye a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bakuruba ye secrétaire général de b'o kɛ ka tila k'o bila a yɛrɛ ka bɔlɔlɔsira kan anw bɛ taa ta ye o la min bɛ o sɛbɛn kɔnɔ falai ko kunun ko sariya ko ta na sira fɛ minisiri min bɛ an ka jamana dugukolo ko kunna ale ye dugukolo dɔ di dugukolo min n'o nimero ye 641 Baɲangara marabolo kɔnɔna na dugukolo in a bɛ bɛn min ye hectare 100 ari 1 ani santiari 17 ma Baɲangara yɛrɛ yɛrɛbarakafo kɔnɔna na yɔrɔ in kan ka kɛ mun ye so n'o ye kalanso ye sanayɛlɛ kalanso a bɛ fɔ ma ko université polytechnique kalandenw siyɔrɔ karamɔgɔw siyɔrɔ kalandenw ka dumunikɛyɔrɔ u ka kalankɛyɔrɔ min ye ɲɛgɛnw ye kalansow bibliotɛkiw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen falai ko hectare 100 a dira o hukumu kɔnɔna na sanayɛlɛ kalanso o ministre so ma titre foncier min numéro ye 641 ye conseil des ministres u jɛra n'o ye ko o di min ye ministre ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na ministre min bɛ bolimafɛnko kunna an ka jamana kɔnɔ ani yɔrɔbaw jɔli falai ale conseil des ministres ladɔnniya k'a kun taara Senegalikaw fɛ yen min ye février kalo tile 10 n'o ye Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la Senegalikaw ka port ale kun ka ɲɛnajɛ bɛ yen ɲɛnajɛ in sa u ye ale wele k'a kana ka y'a kɛnɛ kan sa min ye Madina ye a ye kuma ta bɛn kɛnɛya ni barika bɛ ani Senegal ni ɲɔgɔn cɛ k'i da don o la k'o kumaw fɔ k'o sɛbɛnkɔrɔ fɔ min ye nin port in ka baara ta ye sa san 2025 san 2029 a kan ka baara min k'o kɔnɔna na port mɔgɔw fana y'o ɲɛfɔ k'o bɛɛ lajɛlen jira sen na lakana ni basigi bɛ se ka kɛ cogo min na k'o fana fɔ farikolo ɲɛnajɛ minisiri ani sifinw ka kalanni fasoden ɲumanya la ale fana ye conseil des ministres ladɔnniya sa ko ni ala sɔnna a ma mars kalo nata tile 10 san 2026 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yan min ye pionniers tɔgɔla so ye k'o bɛna na kurumbo kari so in bɛna na kɛ maanifinya adamadenya taabolo ale ni min ye sifinw kalanni fasoden ɲumanya baaraw la k'a bɛna na kɛ o sangalamati yɔrɔ ye falai so in min jɔlen filɛ nin ye kalanso don ɲɔgɔn faamuya yɔrɔ don babu kɛ yɔrɔ fana don yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o dɔn cogo min wa pionniers dɔrɔn dama t'a kɔnɔ han min ye denmisɛnw bɛɛ lajɛlen de ta don a sigikun ye o ye a dayɛlɛli mars kalo tile 10 ni ala n'a kɛra o sɔnna a ma minisiri min bɛ muso den ani du kunna ale conseil des ministres ladɔnniya sa ko min ye u ka jɛrɛba min kɛra n'o ye états généraux ye n'o banna pewu k'o sɛbɛn kɔmasegin na a kimɛli k'u taara bɛɛ lajɛlen di jamanakuntigi ma février kalo tile 19 ko in sa a y'a to sa min ye Mali marabolo 19 ni Bamakɔ olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'a ka fɛɛrɛw ɲini fɛɛrɛ minnu bɛna tali kɛ musow yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ jɔyɔrɔ ta cogo min na yaasa fasojɔ baaraw bɛ se ka olu kɛ min ye baara in ye sa denmisɛnw fana tɔgɔla kuma a y'o fana fɔ a ye fɛɛrɛ ɲini du yɛrɛ sigicogo ɲuman bɛ se ka na cogo min na min ye kɛlɛw bɛ se ka ban gaw kɔnɔna na cogo min kuma ɲɔgɔnyew ka se ka kɛ sa musow ni denw ni du kɔnɔnamaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka barosigiw sigi sen kan fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka se ka sɔrɔ sa yaasa gɛlɛyaba minnu yɛrɛ bɛ dukow la u ka se ka dɔn
min y'u ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira sa k'a fɔ baara min bɛ se ka kɛ teliya la ani mun tɛ se ka kɛ waati jan na a bɛɛ lajɛlen bɛnnɛgɛ bɔra k'a kɛ ɲinini 459 ye yaasa o ka se ka yɛlɛma nin waati na sa musow bɛ se ka lafiya cogo min sɛbɛn dira jamanakuntigi ma don min fala ye ko min ye musojɛkulu minnu sigilen don AES tɔgɔ la k'olu fana yirala jamanakuntigi la yaasa a ka se k'a dɔn ko o baara kɛra minisiri min bɛ seko ni dɔnko ni dunanjigiso ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko min ye farafinna ka jabɔ ɲɛnajɛ min bɛ k'an fɛ yan san fila o san fila n'a bɛ fɔ o ma ko renfort de la photographie biennale de la photographie k'o ta ko 15nan o kan ka kɛ novembre kalo tile 26 ka taa ban min ye janvier kalo tile 26 la san 2027 Bamakɔ yan min ye kɛnɛ in ye sa jabɔlaw ka kɛnɛ don fototalabaw ka kɛnɛ don farafinna ani farafinna den minnu bɛ nansara jamanaw ka fala ye ɲinan ko diɲɛ bɛ cogo min yaasa seko ni dɔnko ka se k'i jɔnyɔrɔ fili min ye ko kɛcogo la ani bɛn ni kelenya la ko la sa ko min ye baara in ye ko a bɛna sigi sen kɛrɛnkɛrɛnnen min kan o ye ka seko ni dɔnko ale ka se ka mago ɲɛ ani jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kumaw la yɛrɛma hɔrɔnya k'o kumaw fɔ faso latali ani faso yɛrɛ ka kumaw ka taa se farafinnakaw ka kumaw fɔ cogo ma tako 15nan in a bɛna sigi o baabu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yan minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ani adamadenya tɔbɔtɔli ale ye conseil ministre ladɔnniya fɛn fila la fala ye a fɔlɔ ye min ye ale yɛrɛ sugandira diɲɛsirege naani kɛnɛyasoba fɛ n'o ye OMS ye a ka jɛrɛ 75nan sen fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen in bolofara min bɛ farafinna yan n'o sigilen don kɛnɛya ko kunna ko Mali minisiri ko ale de kan ka taa o jɔyɔrɔ la bi fala ye sabula ko sɛbɛnw ko min ye jɛrɛ in kɔnɔna ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ u ka règlement intérieur ma u ko ko waati min na ni président min bɛ ɲɛmaaya la n'ale ma se ka baara kɛ ka se a dan na min ye premier vice président ye o de bɛ wele sa a ka baara tɔ k'o lase o dun b'a jira sa k'a fɔ ko min ye anw ka général colonel major ye n'o ye Assa Bajalo Ture ye ko ale de bɛna na nin waati na sa ka na nin jɔyɔrɔba in ta ka baara kɛ Mali ale tɔgɔ la o la sa yaasa baara in ka se ka ɲɛ a bolo conseil de ministre ladɔnniyara sa k'a jira k'a fɔ ko a ka baaraw bɛna tali kɛ fana jɛrɛ in tako 76nan o min kan ka sigi sen kan utu kalo natɔ an san 2026 k'a kan ka o sɛbɛnw labɛn Mali nin jɔyɔrɔba min dira a ma minisiriw ka jɛkulu kɔnɔna fala ye o b'a to sa Assa Bajalo diɲɛsirege naani kuru kara kɛnɛya ko kuma minnu bɛ fɔ farafinna an fɛ yan ale ka o jɔyɔrɔ ta nin waati na Mali ale tɔgɔ la diɲɛsirege naani kɛnɛyaso tɔgɔ la Assa Bajalo ka kuma filanan kɛra min ye conseil de ministre la fala ye o ye dengue bana ye k'a cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen in ta in kan jamanakuntigi ko sa ko an ka hakili to an yɛrɛ la min ye tangalanw ye an ka olu matarafa sabula bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye conseil de ministre Bamako février kalo tile 25 san 2026 secrétaire général du gouvernement Brahma Kulibali chevalier de l'ordre fala ye n'an bɔra conseil de ministre bankun kan an bɛ taa Wagadugukaw fɛ min ye AES ye ale ka san 2nan baaraw yaasa olu ka se ka sigi sen kan maa mafalenw olu ye baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso kaw fɛ yen kunun ko min ye Mali ni Niger ye olu sera Burkina Faso midi tɛmɛnen kɔfɛ yaasa pankurutigi kɛnɛ min bɛ Woromasiri tabaw tɔgɔ la général de corps d'armée Sadio Camara ni ministre d'État don ale ni Ablaye Diop olu bisimilara Burkinakaw olu ka ɲɛmaaw fɛ fala ye min ye Burkina Wolomasiri tabaw ka général de division Célestin Sempore ale tun bɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don AES tɔgɔ la n'o ye u ka ministre kɔrɔ Basolma Baziye ye ale fana tun bɛ u ka jamana ministre min ɲɛsinnen don jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ministre n'o ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se u ka jago ministre ma Gwangbɛn Poda olu bɛɛ lajɛlen nana sa ka na an ka jamana ɲɛmaaw olu kunbɛn miniti damadɔ kɔfɛ Mali Burkina olu farala ɲɔgɔn kan k'u jɔ Kaki min ye Niger délégation ye k'o fana kunbɛn koyi maa min tun nana bɛ Niger délégation ɲɛmaaya la fala ye o ye général d'armée Saliou Modi ye ale yɛrɛ ministre d'État fana ye Niger kaw fɛ yen a kɛrɛfɛ sa Burkina Faso ministre Mali taw bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka u kunbɛn k'u bisimila bi sɔgɔmada in na n'Ala sɔnna a ma AES kan ka baara kɛ sɛbɛn filanan min kan n'o kan ka di capitaine Ibrahim Traoré ma min ye maa mafalenw olu ka jateminɛw kɛlen kɔfɛ ministre fana bɛna n'u ka hakili jagabɔ k'a ka sa ka sɔrɔ k'a ta k'a di nin waati in na jamana ɲɛmaaw ma olu bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min na Mali délégation ɲɛmaaya bɛ ministre d'État général de corps d'armée Sadio Camara bolo maa min b'a kɛrɛfɛ sa o ye Ablaye Diop an ka jamana ministre min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kunna
ani chiffre nga bolo di ngoma hukumu kɔnɔna na bi sɔgɔmada na an bɛ taa kucalakaw fɛ yen olu ka CNG ɲɛma o ye Mamutu Jire ye a ye min sɔrɔ ka fɔ kucala denmisɛnw ka gɛlɛya la an ka jɛ ka o lamɛn. Kucala sifinw ka gɛlɛya ye fɛn min ye kucala sigida la o ye baarako ye baarako gɛlɛya bɛ yen ale ni formation ko olu ye gɛlɛya fanba bi an ka kucala denmisɛnninw na donc an ye fɛn minnu sigi sen kan pour walasa gɛlɛya min bɛ yen o ka se ka wuli o y'a ye ka se partenaires ma ani jamana ɲɛmɔgɔw k'an kan bila u ma walasa denmisɛnnin ninnu gɛlɛya b'u kan o ka se ka kɛ ka u former ani k'u insérer projet la donc an bɛ o baaraw de bila sen kan donc o baara dɔ ye an ye mɔgɔ ɲini fɛn min ye partenaires ye ka denmisɛnninw kalan n'a fɔ sɛ mara bagan mara jɛgɛ mara ale ni nakɔ baaraw donc an bɛ don min na ko bi an ye o dɔw sigi sen kan o kɛra sababu ye olu former la o formation kɔfɛ u ye ka subvention sɔrɔ conseil régional la pour que u ka se ka installer. Ayiwa ɲina hali n'a kɛra an bɛ se k'a fɔ minisiriso yɛrɛ fana ka baara dɔ ye fasodenɲumanya waleyaw ye aw sera k'o jumɛn kɛ CNG tɔgɔ la aw ni sifinw kucala marabolo kɔnɔna na. Bon kucala marabolo kɔnɔna na an ye fasoden ɲumanya baara minnu kɛ o ye ka bɛɛ ɲɛ b'a la bi an bɛ don min na ko bi carburant ko gɛlɛya min bɛ jamana kan carburant nana an bɛ denmisɛnninw bɛɛ wele an bɛ bɔ ka taa ani force de sécurité an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o baaraw kɛ o kɔfɛ an ka yɔrɔ la gitɔrɔn minnu tiɲɛlen don an ye ka mɔgɔ ɲini minnu y'an dɛmɛ o ye simanw d'an ma an yɛrɛ ye gabakuru kɛ gitɔrɔn na ka gitɔrɔn geren ani ka siman nɔɔni ka k'a kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ye mɔgɔ ɲini hali an ka dɔgɔtɔrɔso dɛsɛbaatɔ minnu bɛ yen ale ni an ka dɔgɔtɔrɔso la hali lit dɔw bɛ yen makila t'a la an ye mɔgɔ ɲini walasa u bɛ dɛmɛ don an ma an ka se ka makila ɲini ka bila ani dɛsɛbaatɔ minnu bɛ yen k'olu fana dɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bɛɛ b'a dɔn kurantigɛ min bɛ yen a bɛ jamana kɔnɔ an ka lampadaires man ɲi an ye mɔgɔ ɲini min bɛ se ka an dɛmɛ o hukumu kɔnɔna na ka lampadaires dilan an ka yɔrɔ dɔw fana na kucala kɔnɔna na o n'a ɲɔgɔn caman. Ayiwa Mamutu bi an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ san daminɛ na n'a fɔra e ka welelima da bila kucala sifinw ye a n'a ka di Mali sifinw ye e bɛ mun f'u ɲɛna wulikajɔ ni cɛsiri la yaasa ka se ka faso yɛrɛ dɛmɛ bi. Bon ne bɛ se ka weleweleda min bila kucala sifinnakaw bɛ ale Mali sifinnakaw bɛɛ lajɛlen o ye an jeunes an ka bɛn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka sababu kɛ bɛɛ b'a dɔn an bɛ don min na ko bi gɛlɛya min b'an ka jamana kan n'an ma bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka laɲini min ye jamana kɔnɔ a tɛ sabati donc o tɛmɛnen kɔfɛ bɛɛ b'a dɔn jatigɛwale tigilamɔgɔw ka baara minnu bɛ yen u bɛ denmisɛnninw de nɛgɛn walasa k'u bila tiɲɛliw la bon o la an kana sɔn ka nata fɛn na fɛn min bɛ kɛ sababu ye ka dankari kɛ an ka jamana na fɛn bɛ kɛ sababu ye ka dankari kɛ an ka sigida kɔnɔna na donc an bɛ se k'o weleli de bila denmisɛnnin Mali sifinnakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kucala sifinnakaw bɛɛ lajɛlen. Ayiwa n'an bɔra kucala fala ye an bɛ segin ka na Bamakɔ ko min ye lemuru ye k'a kɛlen don balanŋɔɲɛ ye bi han lemuru ale kɔni bɛ yɔrɔ caman na an ka jamana kɔnɔna na min ye Bamakɔ yɛrɛ lamini na Keyorobakaw fɛ yen Kangaba marabolo la min ye lemuru ye a bɛ taa ta ye kosɛbɛ olu fana bɛna n'a ye ka na feere sugu kɔnɔna na yan bi kɔni u y'a jira sa k'a fɔ ko kilo kɔni ale bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ 640 na fan dɔw la maaw y'a jira sa fana k'a fɔ ko kilo kɔni 40 60 fala ye k'o da ka di kosɛbɛ sabula maa minnu bɛ taa caman ta olu bɛ se ka na feere ka se ka baara kɛ Alpha Keita ni ale ye sɛnɛkɛla ye lemuru sɛnɛna ye ni ye studio tamani maaw ye kuma d'ale ma ale bɛ Kangaba mara la a ko tari 2 ale y'o de lemuru kɛ ɲina ko lemuru kɔni mago bɛ min na kosɛbɛ o ye farafin nɔgɔ ani ji ye ko ji yɛrɛ kɔni lemuru t'a fɛ ji ka bɔ a kɔrɔ fiyewu feerekɛla minnu bɛ sugu kɔnɔnaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bolibana sugu la studio tamani maaw ye kuma d'olu fana ma fala ye olu ko lemuru a lamɛn ka ɲɛ han ko lemuru bɔlen don bi k'olu yɛrɛ bɛ taa lemuru ta ko min ye 440 walima 740 fala ye nka n'olu taara ta 440 olu b'a feere 440 740 nka olu yɛrɛ bɛ taa joli 7 dɔrɔmɛ 10 4 dɔrɔmɛ 10 ni ye kun ni kun ye u t'a feere ala an ma 15 la dɛ u bɛ taa fɔ 40 a bɛ taa fɛn min da dɔrɔmɛ 10 han o bɛɛ la ko lemuru bɛ yɔrɔ caman bi fala ye anw yɛrɛ ka da la lemuru bi yan
jani dalala la ko ni lemuru feerelaw caman biya Alpha Keita ko lemuru bɛ bɔ min yɛrɛ la kosɛbɛ o ye i k'i timinanja kosɛbɛ samiya don samiya tɛ i k'a sɔn tant que ji bɛ k'a kan lemuru bɛ den ɲuman di wa min ye a jiw fana bɛ caya min ye engrais chimique ninnu ye olu ko man bɔ a ma ten kosɛbɛ nka min ye an ka farafin nɔgɔ ye k'o de kɔni ka di lemuru ye o de baara ka nɔgɔ a bolo tumutukaw fɛ yen falayi olu fana n'u ka yogoro bɛ ɲɔgɔn na han nka olu ka yogoro tɔgɔ ye de ko tiji fodame tiji fodame maa minnu y'a ko sigi sen kan sa o ye sababu banko maaw ye ale bɛ kɛ cogo di falayi laadala fɛnw caman ba de bɛ fara ɲɔgɔn kan kin ni kin k'o fɔli daminɛ sa fo ka taa se sugurudi waati ma min ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 don tumutu kinw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nin bɛ kɛ jɛkulu b'a sigi sen kan sa o ye turubu sababu banku ye olu de bɛ munumunu salo kɛ a n'u bolofaraw wa bi k'a fisalen don kosɛbɛ sabula seko ni dɔnko bolofara fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ lajɛlen b'u yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔna na bankasikaw ko sugu sɔngɔ kɔni ka fisa olu fɛ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye sɔngɔw ye yɛlɛlibama ye a ko la n'o y'a sɔrɔ waati dɔ la sa min ye ɲɔ ye ale kilo kɔni a bɛ taa se 19 n'a ɲɔgɔnnaw ma falayi ko o ma falen fɔlɔ nka min ye falen yɛrɛ kɔni yera min na dɔɔni o ye k'a fɔ sa sɔ ale kɔni ale bɔra 100 la ale fana jiginna koyi ale bɔra 100 la ka na 40 na 80 na min ye fɛn tɔgɔ ye di keninge ale fana sɔngɔ o fana bɛ 30 la ka taa se fini ma finikisɛ kɔni bɛ 90 nin waati na u ka marabolo kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko sɔngɔ gɛlɛya n'a ta bɛɛ lajɛlen dɔgɔkun tɛmɛnen na sa min ye fɛn caman ye olu sɔngɔ jiginna kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la pomme de terre o min tun bɛ 100 la o min tun bɛ 150 la o nana kɛ nin waati na 100 ye a kilo 1 bɛ ka feere o la k'olu kɔni ka sugu la bi alihamudulilayi u bɛ se ka o fɔ kayikaw fana fɛ yen sunkalo hukumu kɔnɔna na sa falayi baaraw kɛra kayi fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka donbolo kɛ maaw ye gouverneur fɛ min ye malo tɔni 20 sukaro tɔni 10 nin bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ sunkalo ɲɔgɔnnama hukumu kɔnɔna na gouverneur ale tun b'o ko kɛnɛ kan ka se k'o di diinɛtigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye diinɛ ɲɛmaaw ye donbolo in a kɛra olu ye kayi gouverneur ale fɛ halisa o donboloko hukumu kɔnɔna na min ye jamanakuntigi ye ale fana ye donbolo di seko ni dɔnko ni bolola baarakɛlaw ma falayi donbolo 1000 in a minɛn ye mun ni mun ye a filɛ nin ye min ye malo ale kilo 50 nɔnɔmugu kilo 10 nɔnɔmugu kilo 10 min ye sukaro kilo 5 tulu kilo 5 makɔrɔni kilo 5 falayi o ɲɔgɔnna 1000 o de dira seko ni dɔnko ni bolola baarakɛlaw ma palais de la culture kɔnɔna na kɛnɛ in kan sa seko ni dɔnko minisiri Agibu Danbele ni ale jamanakuntigi yɛrɛ ka nin ko ninnu ɲɛnabɔbaa ye k'a bɛ tali kɛ sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na ka ɲɛsin seko ni dɔnko tigilamaaw ma o jamanakuntigi ka laɲini ye min ye falayi maliden ɲumanw fana ka se ka nin waleya ɲɔgɔnna kɛ min bɛ se ka sunkalo ni degun fo maaw la kosɛbɛ nin waati gɛlɛma in kɔnɔna na a y'a yira sira fana k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi ye ko seko ni dɔnko tigilamaaw ni bolola baarakɛlaw ka sangana yɛlɛ a n'u ka yiriwali ko y'a miirina koba ye k'o la a y'a fɔ ko ka nin ta ka k'u ye Mamu Dafe jamanakuntigi fana fɔ a ka nin waleya ninnu na min ye baabu ye sa olu kɔni kun cɛla ni bɛɛ lajɛlen k'i ta ka taa n'a ye so falayi 1000 dɔ kɛra an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɔgɔnnaw caya yaasa seko ni dɔnko tigilamaaw bɛ se ka lafiya cogo min na min ye baaraw hukumu kɔnɔna falayi kulukorokaw fɛ bi sɔgɔmada in na ni Ala sɔnna a ma bulon dayɛlɛ bɛna na kɛ bulon jumɛn don jamana ɲɛmaaw yɛrɛ sɔnna sa ka bulon min jɔ dugutigilakaw ni kabilatigilakaw ye u ka se ka kɛ u ɲɛjɔyɔrɔ ye n'u ka lajɛkɛyɔrɔ ye marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kulukorota kurumbo karili o ye bi ye min ye Elhaj colonel Lamine Kapori Sanogo ye ale ko an ka premier ministre bisimila ye o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kan ka kɛ ni min bɔra a kɔnɔ tile kɔnɔna na sa an na o da bɛɛ lajɛlen tulo kan an bɛ to bulon kɔnɔna na min ye ɲarilakaw ka bulon ye an bɛ taa ye bulon ɲɛma ale a balimakɛ n'a terikɛ n'a dɔgɔkɛ ni o ye Mamadu Ɲare Ɲagate ale o bila kana sa kana ci kɛ Mamu Dafe fɛ yen Bamako dugulen olu tɔgɔ la o la sa min ye baara in ɲɛfɔla a kɛra nin kalo in tile 24 minisiri Mamu Dafe a y'u bisimila a y'a yira sa k'a fɔ ko kɛnɛ ka ye dugutigi ka cidenw n'o ye jamanatigi ka cidenw ye u ye foli ta n'o ta ka ɲɛsin ɲɛmaaw ma wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la sankura in fana n'o taara ka kɛ seko kalan ni seko ni dɔnko baara ye k'o fana jaru ye kosɛbɛ n'o jeniyɔrɔ fin a ko la nka nakun kun ye min ye o ye ɲagatew n'olu ye ɲarilakaw fana ye fala ye olu ye
u ka jamanatigi kɔrɔw kana se fo min bɛ golo ka bi n'o ye Titi Ɲare ye k'olu foto de kɛ k'o kɛ pano belebeleba ye k'o di minisiri ma k'a ka kelen bila a ka biro kɔnɔ an ka fɛnkɔrɔ mara yɔrɔ n'o ye musée ye k'a ka kelen bila ye wa fana ko ni Ala sɔnna ma k'u bɛ ka livre fana sɛbɛn Ɲarelakaw ka tariku kan o bɛ se ka dɔn cogo min na don nataw la k'o fana kan ka bɔ mars kalo nata in na Mamu Dafe y'u fo k'u waleɲuman ko ni Ala sɔnna ma ale ka biro kɔnɔ ta bɛ bila ye u yɛrɛ jɔlen ɲɛna caki min ye musée ta ye o bɛ ci ka taa di musée mɔgɔw ma olu fana k'o bila an ka fɛnkɔrɔ mara yɔrɔ la mɔgɔ bɛ se k'o ye cogo min yaasa seko ni dɔnko a ka don bɛrɛla fala ye minisiri Mamu Dafe a ye fɛɛrɛ sigi sen kan sa maa minnu bɛ yen ni ɲɛnajɛkɛyɔrɔw b'u bolo Mali kɔnɔ a kɛra sugu sugu ye minnu bɛ yen ni festival b'u bolo Mali kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen welelen don sini jumadon n'o ye février kalo tile 27 nɛgɛ kanɲɛ 9 CICB la yaasa u ka se ka baaraw sigi bɔlɔ kelen kan san kɔnɔ e bɛ baara jumɛn kɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔ e ka festival ye sa waati jumɛn ye ko sabula jɛrɛba min kɛra yan n'o a fɔra o ma ko états généraux de la culture n'o a fɔra o ma ko Bamakɔ fugaba o ye laɲini min kɛ o y'o ye seko ni dɔnko bolofara fɛn fɛn bɛ yen maa bɛ yen ko festival b'i bolo maa bɛ yen ko ɲɛnajɛkɛyɔrɔ b'i bolo n'o ye centre culturel ye fala ye ko k'a bɛɛ lajɛlen wele u taafa n'u nafa u bɛɛ lajɛlen ka da dɔn u bɛ baara kɛ cogo min maaw kana yɛlɛ ɲɔgɔn sen kan ni Ala sɔnna ma o atelier de validation in o bɛ kɛ sini Bamakɔ CICB ale kɔnɔna na ni Ala n'a kira sɔnna ma fasodenw minnu bɛ taa kɔ kan fala ye olu sango a yirala sa ka fɔ k'u caman taara kɔ kan jɛkulu min bɛ yen n'o ye diɲɛserekɛ naani ka jɛkulu n'o bɛ i wasa don tunkarankew la ale kɔni ko sa ko maliden kɔni 40,000 ɲɔgɔnna olu kɔni kun wulila ka bɔ u nɔna san 2025 kɔnɔna na min ye 850 ɲɔgɔnko ye olu sera ka segin ka na so ni waati in na kajolokaw fɛ yen fala ye kunkololabana k'a bɛ maa min na k'a bɛ se maa 730 ma han kajolokaw ka maa min bɛ yen n'o bɛ maa kunkolotɔw la kɔlɔsili baara kɛ ale ni kibaruya in di dɔgɔkun tɛmɛnen n'o ye psychiatre Kasum Tarawele o na kɛ o ye n dɔnma ye a ko sa ko banabaatɔ ninnu fala ye k'a denmisɛnnin de ka ca a n'a baliku min ye denmisɛnw kɔni ta ye o ye dɔrɔgu ni kiribikiribifɛnw ye nka min ye maakɔrɔw ta ye k'o ye sokow ye du n'a gɛlɛya kow olu ka kunkolo wuli o sɔrɔla o senfɛ nka jantolen don nin bɛɛ lajɛlen na an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu daminɛ fɔw fɛ yen Senegalikaw ka brigade de recherche kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dakar ta ale ye siganama 3 minɛ Dakar dugu yɛrɛ cɛmancɛ la maa minnu don k'u tun bɛ ka baara kɛ dɔgɔtɔrɔya sira fɛ k'a sɔrɔ a dɔnniya foyi tɛ u la min ye février kalo tile 23 sa u taar'u sɔrɔ u ka yɔrɔ la a fɔ ma sa ko cabinet clandestin n'o ye furakɛlikɛyɔrɔ dogolen in ye carton caman b'u bolo min ye dɔgɔtɔrɔ baarakɛla minɛnw b'u bolo maaw mana taa u fɛ yen fana u bɛ sɛbɛn minnu d'u ma olu bɛɛ lajɛlen b'u bolo maa bɛ maase ni chaise min ye k'u y'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye sabula u bɛ ka baara in kɛ k'a sɔrɔ u tɛ sariya kɔnɔna na Ginekaw fɛ yen olu ka cour constitutionnelle ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Lamini Bangura ye ko ale welelen don bɔgɔ jeninen kan ko sabula ko dunko juguya ni yuruguyurugu ko o taara k'a y'o kɛ jamana nafolo k'a bɛ n'a fɔ ko min ye sefawari miliyari 20 a y'o kalamu ka taa n'o ye a yɛrɛ kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko waleya minnu filɛ nin ye k'o ye nkalonfin ye sabula ale tun bɛ sɔrɔ min kɛ o bɛ ale bɔ ka se ka nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen jɔ wa o y'a jira fana ko min ye so dɔw fana jɔlen don a bolo jamana kɔkannaw la ko kɔni tɛ se ka kɛ a ka suladonbaw ko bi in na ko n'u y'a ka sɔrɔw kimɛ k'a ka wariw jateminɛ k'a kan ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ Nizɛrikaw ka wolomasiri tabaw y'a jira sa k'a fɔ ko Bamajɔlɛkɛba 17 u y'olu kɔni fa u ka dugu kɔnɔna na min ye 33 u y'olu wele siganamaw la maa minnu sɛmɛ binkaliw ni waleya cɛjugu la k'o ta k'o ɲɛsin u ka yɔrɔw ma o la sa jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ sa u y'a jira sa ko nin waleya ninnu kɛra k'a daminɛ février kalo tile 15 kana bila tile 22 la Nizeriya gouvernement ko k'u ye kajibina nkalon min tigɛ ka d'a la ko tiɲɛ tɛ k'a ma wari sara bi a ma wari sara sini Boko Haram maaw ye ekɔliden maa 230 min bɛ yen n'o ye chrétien ekɔlidenw ye n'u minɛna novembre kalo waati Bamajɔlɛ ni walekɛbaw fɛ u ka jamana camancɛ la k'olu ma wari foyi sara u ye bi u ma wari foyi sara u ye sini min ye kunnafoni gafe minnu y'a fɔ sa ko kɔni ye nkalon ta ka da olu la k'olu ma o kɛ bi u m'o kɛ sini Boko Haram a kɔni bɛ wari ɲini na fala ye yaasa ka se k'a ka kɛlɛbolo k'o sinsin Kinshasakaw fɛ yen n'o République démocratique du Congo ye
kunungo ko min ye wolomasiri tabaw ye u ye wuli ka jɔ kɛ ka dakari M23 n'o ye bingalikɛla ninnu ye olu ka yɔrɔ caman na République démocratique reste kɔnɔna na drone ye gosili kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔbaw la min ye coltan ale yɛrɛ bɔyɔrɔba min bɛ diɲɛ kɔnɔ o masurunnaw la Zimawekaw y'a yira kunu bacili k'a fɔ Thierno Umar Asi Jalo min ye Yaya Fofana n'a ka baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Torokɔrɔbugukaw fɛ yen Fala olu bɛ nido de feere nido ɲuman qualité ɲuman o bɛ sɔrɔ olu fɛ yen an bɛ Yaya n'a ka maaw fo numéro 1 do bi na Mali ale kɔnɔna na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an dɛmɛbaa n'o ye Jalafara maire ye Seydou Sakɔ an b'a fo ni Ala sɔnna a ma festival Bambugu Parojula ale lancement bɛ kɛ bi min ye dumunikɛyɔrɔ la Bakɔ Jikɔrɔni golf kɔnɔna na na min bɔr'o la fana tile kɔnɔna na an na o da aw tulo kan a k'an bɛn